wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i ka se ka taa ɲɛ dɔgɔtɔrɔso la n'o tɛ yɔrɔ bɛna san n'a ye n y'a faamu vraiment kun ka di n ye ne ka taa ni ye dɔgɔtɔrɔso la depuis bi tɛ ni i ka bana yɛrɛ sera nin niveau la halisa ne tɛ ka se ka taga ɲɛ dɔgɔtɔrɔso la foyi tɔgɔ kɛ ni fanta tɛ ne yɛrɛ salama wallahi sɛgɛn bɛ n kan dollar solution kɛ o ye n'o tɛ bana in a tɛ n to yen n yɛrɛ dalen don o la ne yɛrɛ ka dossier caman de bɛ yɔrɔw la ka sababu kɛ wariko ye caman tɛ ka se ka ɲɛnabɔ sinon a kun ka di n ye n ka taga ɲɛ dɔgɔtɔrɔso la n y'a faamuya o de tun ye wele kun ye ok ne bɛna taa na bɛ nɔgɔya inshallah n ka cɛ o mana fɔli t'a la a bɛ n'a fɔ n'i ka kalan dɛ o chauffeur de don n'o dala ni mɔgɔ bɔ de tɛ nin kan patron i yɛrɛ fari fagalen don nin t'i kɛcogo kɔrɔ dɛ ne yan n ma se ka foyi faamu i ka bi wallahi cɛ an cɛ i wala souci dɔ de bɛ n kan souci i n'a fɔ cogo di bon a bɛ waati jan bɔ sisan an cɛ n parents bɛ ka na girin ko fɔ n ka muso ta i ma parents i ma i mɛ na cɛ muso furu kɔni o ye diyagoya ye i kan ka muso furu walima n ka cɛ jagosa o ye cɛ ye mais fɛn dɔw fɛnɛ bɛ yen f'i k'olu sigi sen kan fɔlɔ a bɛ waati jan bɔ sisan o ye ne la girin ko ne ka muso ta di tout ma bon an nana an bolo don o ko la a bɛ san dama bɔ sisan ne bɛ jɔ ni tɔgɔ ka fitinin ka fɛn bɛɛ n b'a ta fɛn bɛɛ hali ekɔli ko ni fɛn ninnu n b'olu bɛɛ ta bon kɔɲɔ nana sisan kɔɲɔ don yɛrɛ selen kɔfɛ den ko ne parents ma k'ale ma pɛrɛn fɔlɔ e yɛrɛ bɛ mun faamu o ko la cɛ i b'a dɔn a fɛn in filɛ a ka jugu mɔgɔ ma mais mentalement i b'a dɔn muso yɛrɛ fana ye fɛn dɔ de n'i ma muso faamu quoi c'est à dire a bɛ diɲɛlatigɛ a b'a nege bɔ i la cɛ i b'a dɔn ne muso yɛrɛ de man ɲi ne yɛrɛ de tɛ ka da nin ko in na muso ko in yɛrɛ la bilen de parce que ne yɛrɛ ye min faamu muso ko la c'est à dire n'i bɛnna ɲuman ma a bɛ kɛ i n'a fɔ c'est à dire muso bɛɛ lajɛlen de ka ɲi nka muso fana filɛ n'i bɛnna kolo e bɛna bɛɛ de gosi birikina i b'a fɔ ko muso yɛrɛ de man ɲi bon n'i fana y'i ta o fɛ e ta in e bɛna min ma nin y'a kolon côté bon n'e y'i ta o fɛ sisan e bɛna muso bɛɛ de kɛ kolon ye bon n'i ye muso bɛɛ kɛ kolon ye sisan finalement i bɛ ne funteni i tɛ sɔn muso furu yɛrɛ ma bon i b'a ye cɛ fila an tɛ se ka taa muso fana tɛ se ka taa an kɔ n'i y'a ye ala y'an dan k'an bila ɲɔgɔn kan c'est à dire an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to donc muso ko filɛ ɲuman b'a la kolon b'a la mais n'i bɛnna kolon ma kana essayer k'i b'a bɛɛ gosi berekelen na o kelen in kama k'i b'i ban muso furu nka cɛ n'o kɛra dɔrɔn fu de b'i bolo dɛ parce que diɲɛlatigɛ kɔnɔ an tɛ se ka taa o kɔ yɛrɛ c'est à dire i bɛ juguman ɲini yɔrɔ ye dɔrɔn de ko in bɛ ɲɛ cogo min dɔrɔn a b'a ɲini a ka ɲɛ sinon an cɛ a bɛ kɛ dara ye finalement parce que i b'a dɔn muso fila hakili ka surun sinon e k'a jateminɛ e ye min k'a ye e ye belebeleba min k'ale mais ni hakili dɔgɔya tɛ est ce que ale tun kan ka sɔn ka nin k'e la sinon cɛ diɲɛ tɛ sɔrɔ dɛ diɲɛ tɛ sɔrɔ diɲɛ bɛ i n'a fɔ kungo
c'est ton nez dans mon chocolat. Je suis là, c'est pour moi. Ngache ni wati na ko chen. Voilà. Ata bina ko. Akere sa ko kon. Bon ate farfara mbiga o boy bolola. Jana wache ya fa. Jana tege wati la ko de. Ne bebe mo be tla ka nyinen be ko. Inshallah. Wa wona de afi. No, ne bebe ba. Ouais. Bin bebe bo bolola ni ta be tla ka so. Voilà. Le club est à Kalasso. Ouais. Sinon, tu as mon famille. Ne refait voyager. Voilà. Dollar. Est-ce qu'il va donc? Et les netteries. Oui, tiens, drôle. La confiance pas de vie. La dollar. Est-ce qu'il va donc? Négatif. Ah oui, regardez, ni à voir. Ni bien, mais nous fait ça. Ni à femme, wow. Bon, mais na mi fien là, ne n'a pas connu. Ne dans les batailles. Togodi, mo femme de. C'est bon donc. Kafuka bene faire. No confiance bata kan. Nga chase go nyini kan. Ore kama. Mena ni ko in confier là. No, confiance ba o ma se kuma ma yere na che. Bo dollar ne bena mi. Mena deni na numéro ti. Ni aka numéro ti. Iba o. Ibe jala dollar. Ni jala. Iba ke comme si il n'était pas dans il va y comme un peu de clé. Ni général. Na benef. Na tenef. Neba. Parce que allez me faire moi je n'ai pas trop de confiance. Non, ngache kana duto la kana sira. Faut tala. Ibe numéro de ambamba wele kala ko. Faut pas qui. Sinon ma confiance pas de. Mena ga numéro de. Na kala to mo. Na che ibe après de mule. Oge problème faut tala na gara to minna. Voilà. Ndi wele ga nyefi nyana. Yame. Na che teria kono ko de do de. Non, ngache o kele no ke pe wa benyana mo. Voilà. Mengala del te ka fen fo mo wele kana to mo ga. Non, ngache Nkele ni kele. o drone de. Ani ala kele. E ma fo ke dale no na. Non, ngache confiance maman. Bon meta chi do la. Ouais, faut pas te. Na gara to minna ni wele ha. Allô, ça va? On est bien remis c'est rien. Ah, télé, on a.
Ouais, ça va. A bɛ cogo di? Cɛ i yɛrɛ i mɛnna dɛ. Ni kuma na dɔrɔn ne kun b'a dɔn. Komi bɛ teliya dɛ. Ka teliya wa? Sinon a bɛ cogo di? Wala tɛ teliya. K'a ɲuman de. Kan foyi tɛ. Bɛɛ ka ɲi. Dɔɔni. Cɛ i yɛrɛ i bila ma i bɛ forme la dɛ. Yɔrɔ de. Yɔrɔ. Walayi. E k'i ɲuman kan. Non, walayi i bɛ forme la. Yɔrɔ de. Yɔrɔ vraiment mami. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ. O mɔgɔ nakun ka kɔrɔ ni yɛrɛ. N'i y'a ye n'i wele dɔ wɛrɛ tɛ. Parce que depuis o don na i tɛmɛna k'an sigilen to gɛrɛn na vraiment i ka ko diyara n ye. Komi Ala y'a kɛ n y'i ka numéro ta kun. Voilà. N'i wele i nana diyara n ye. Dɔ wɛrɛ tɛ dɛ. Vraiment a ka di ne ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Parce que depuis ne ye don min na n ma se ka da, n ma se ka dumuni kɛ. Ayo problème t'a la n'i ka kuma faamu. Mais i b'a to su in na n bɛ réfléchir fɔlɔ k'a lajɛ n'a yɛrɛ cogo min na. Su in na. Ok, n y'i ka kuma faamuya. Ok. Vraiment a ka di n ye kɔni su in na i ka kuma fɛ. Problème t'a la n y'a mɛn. Ok, an ka taa sɛnɛ la dɔɔni. Cɛ sinon bɛ plan. Wallahi 0-0. A ka fisa. An bɛ Ala tanu cɛ. Kori baasi fosi tɛ. Alhamdulillah. Non n ka cɛ o y'an ka laɲini. Ya. Oui. Cɛ en fait n'i wele i kun ye n bila ci min na. Oui. Voilà n bɔra ka dɔgɔ wele sisan. Ne n'ale yɛrɛ de bɔra appel la sisan. I y'a wele. Awɔ n y'a wele. Mais ka cɛ a kɛra cogo di? Cɛ i b'a kalama ne y'a essayé ka dɔgɔ ci. Jouer dɔgɔ la dɔgɔ ma sɔn. A ma sɔn. Wallahi billahi ne y'a nɛgɛ tɔgɔ bɛɛ la. Togo foyi tɛ ne ma min kɛ wallahi billahi a ma sɔn. A ma sɔn ne la yɛrɛ. Nka cɛ kana nin fɔ n ye sa. N bɛ sɛbɛn de la a ma sɔn. Cɛ nin kɔrɔ b'a yira ko mais ko n'a ma dɔn ko i ni ne bɛ ɲɔgɔn dɔn. Non a m'o dɔn a tɛ se k'o dɔn yɛrɛ. A ma dɔn fana k'i teri i ye fosi. Non pas faga wallahi o ma jigin a kun na yɛrɛ. Cɛ nka cɛ dola nin diyara n ye o kɔrɔ ko dɔgɔ bɛ n fɛ. Wallahi billahi a b'i fɛ yɛrɛ yɛrɛ. I b'a kalama a tilala k'a fɔ ne ye quoi k'ale ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ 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 de quoi. Nka cɛ o dun diyara ne ye. N ko a tilala k'e de yira tuguni quoi a tilala k'e tɔgɔ yɛrɛ fɔ fo a tilala k'i ka photo bɛɛ ci ne ma tuguni. Donc nka cɛ a ye ne exact yɛrɛ de f'e ye quoi. Wallahi billahi non a bɛ to non i ko ka di nin ye yɛrɛ yɛrɛ. Ne ka cɛ nin diyara n ye koyi. Non. Parce que i b'a dɔn ne yɛrɛ kun kunkolo bulon kelen don. N'i ma ɲɛɲini ta k'a ɲɛdɔn a man ɲi quoi. Non dɔgɔ filɛ mɔgɔ ɲɛnama don wallahi a b'i ka ko la tɔɔrɔ. Non nka cɛ merci beaucoup merci Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ya amina n ka cɛ. Wallahi merci Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Voilà n ka cɛ c'est bon hein. Non merci beaucoup. Ala nin cɛw koyi. N'a kun fɔra ko nin bɛ nin Ala ne kuma tɛ sigi ha bɛ nin saga pɛrɛ cɛ kun bɛ sa. Maninkaw b'a fɔ o yɔrɔnin de ma ko karakara de tɛ wayi wa wulu latela o de ka ca n ka ju la. Nin kuma nin kɛ est ce que i b'a dɔn kun tɛ nin Ala a barika Ala ye koyi Ala nin cɛ masa cɛ ne ka ne muso bɛ n fɛ non n ko n bɛ nin ta furu la walahi ni n ma nin furu ni n taara ka nin ta furu la non n tɛ muso ɲuman sɔrɔ Bamakɔ bilen. Dola. Wa. Aw bɛ cogo di? Farin. Aussi. Ala ka nɔgɔya. A ka to. N sigi yɔrɔ. Yɔrɔ wala ka gɛlɛya ka taa fɛ dɛ. Sotigi fana bɔra yan. O san tile 5 cɛ ko n'a ka furu ma sara. K'an ka dugu kɔnɔ. Ne kɔni t'a dɔn min b'a kɛ cogo sa. Ne filɛ nin yɔrɔ in. Ne bɛ san ni dɔɔnin cɛ. Ko la gɛlɛya ni Ala sɔnna ka solution bɛ sɔrɔ. N bɛ wuli ka taa n terikɛ dɔw kama. N b'a lajɛ ni sera ka wari dɔ sɔrɔ ale bolo pour que an ka ɲɛɲini kɛ ko ninnu na. Dola. Ɲɛnamaya ma nɔgɔ dɛ. Walahi o ye tiɲɛ ye.
ala ma ne sɔn den na e mun kɛ ne bolo a nɔ mana ni jɔyɔrɔ ye de ka ni jigilatigɛ ala tɛ fɛn foyi kɛ gansan ala bɛ ko dɔ kɛ fɛn dɔ de kama ne kɔni t'a dɔn an bɛna nin kɛ cogo o cogo ne filɛ nin yɔrɔ min na i ko sisan an bɛ saya ni bolo de cɛ baasi tɛ n bɛ se ka tigɛ ci la kabla yɛlɛmana muso na dola tɛna se so jigi ka tɛ dola bange mɔgɔ bɛ ne ye nin cogo in na ne degunnen bɛ ka se cogo min na ka bana ne Bibi yang orang ada kain orang. yɔrɔ dɛ Wali kuma bɛɛ tan ne yɔrɔ ɲuman no yari a dan fo k'a fara. bebe e b'a dɔn e de ka di ne sa e mana fɔ fɛn fɛn ne b'o de kɛ hali ni ko ne ka n sen tigɛ e kama ne bɛ n sen tigɛ ne bɛ se ka nin bɔ k'a di mɔgɔ min ma dugukolo in sanfɛ o ye dɔrɔn de bɛ hali ni ko i tɛ ɲɛ ni ma taa pari de hali ni ne bɛ n yɛrɛ faga pari bɛɛ bɛ d'i ma i bɛ taa Ko kelen bɛ yen duma sɔn k'o kɛ ne ye fɔlɔ de. Ma taa ne ka so foyi kuma bɛ n bɛ deli ka so yira ne ma sɔn n'i bɔra n'an ma taa parti ma la an bɛ taa restaurant dɔ la an bɛ taa sigi terikɛ dɔ fɛ o fana ye mun ye. i tɛ to sa an bɛ tila ka taa so foyi t'a la an bɛ tila ka taa so an bɛ so wɛrɛ o tɛ baasi ye i yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min bɛ nin ko ninnu bɛɛ bɛ k'i kama kɔni ka taa so yir'i la o b'a dɔn o tɛ baasi a tigilamɔgɔ bolo ya an bɛɛ bɛ yen. Ok. Bebe bɛ ka mun de filɛ Yɔrɔ
Veni junno ni rasulullah veni ni na jari bo. Ah bon? Ah, perché